ni tan saba a waati kana bila sisan na jiri caman turula kungo kɔnɔna na mais ni donna kungo baara la a bɛ k'i bolo kanu dɔ de parce que kungo yɛrɛ baara ye kanu de n'a kanu t'i la n'i donna a kɔnɔna na n'i baara fɛn fɛn kɛ i tɛ se sɔrɔ a la i tɛ ɲɛ sɔrɔ a la n bɛ fɛ ka mun fɔ parce que anw donna na waati min na anw y'a miiri k'a fɔ an bɛna sɔrɔ ko kungo yɛrɛ a dilannen don ka ɲɛ tɔɔrɔ foyi tɛ ka k'a kan bɛnkanni foyi tɛ ka k'a kan mais a nana sɔrɔ bɛnkanni min bɛ ka k'a kan o de fanga ka bon o de tɔɔrɔ yɛrɛ kun ka bon tiɲɛni min b'a kɔnɔ o de kun fanga ka bon mais an yɛrɛ nana ozo fɔlɔ ka dulokiba ta ka don an na ka sɔrɔ ka surveillant ta n'o ye mɔgɔw ta dugu la wala kɔlɔsilikɛbaw k'olu ta dugu ninnu na dugu 16 min bɛ kungo lamini na fa y'a lamini na k'olu ta yalasa u bɛ se k'an dɛmɛ cogo min na tiɲɛni minnu b'a kɔnɔna na ka tiɲɛni ninnu bali ale ni ka jiri fana tura kɔnɔna na yalasa kungo bɛ se ka segin a cogoya kɔrɔ la parce que adamadenw ka waleya jugu minnu bɛ n'a ka tali kɛ ka si kungo ma o kɛra sababu ye ka kungo yɛrɛ fanga dɔgɔya o kɛra sababu ye ka jiri kun dɔgɔyara kungo kɔnɔna na an y'an ta kɛ an bɛ jiri turu ka tila ka mɔgɔw fana bali o kana se ka tiɲɛni kɛ tiɲɛni min bɛ se ka kɛ sababu ye ka dankari kɛ kungo la parce que n'i y'a mɛn ko kungo jiri de b'a kɔnɔna na ni jiri t'a kɔnɔna na a bɛ komi kungo tɛ yen an bɛ na waati min na an y'a sɔrɔ tiɲɛni fanga kun ka bon camion yɛrɛ kun bɛ don kun bɛ taa charbon bɔ a kɔnɔna na mais an b'a fɔ yɛrɛ san yɛrɛ dɔw tɛmɛna charbon yɛrɛ gɛlɛyali Bamako lamini na m'a fɔ fan bɛɛ fɛ dɛ mais a caman ju bɔra anw na o ye jumɛn ye parce que anw dara sɔrɔ camion minnu bɛ don faya kɔnɔna na an y'a caman minɛ an ma taa don eaux et forêts ma an taara di gendarme ma wa mɔgɔ yɛrɛ dɔw minɛna ka taa datugu kaso la mais a kɛra sababu ye olu fɛn fɛn kun bɛ yen nɔ n'u minɛna ka taa datugu olu kɔni y'u sen bɔ charbon bɔ la parce que ne ɲɛ b'a la foyi t'a la ni mɔgɔ ye adamaden ka baara bila k'i kati gɛlɛya k'i ɲɛsin tiɲɛni ma foyi t'a bali ni kasoko tɛ bon o de kɛra sababu ye o caman y'u sen bɔ a la a kɛra sababu ye fana aw ni eaux et forêts kan ka baara kɛ yaasa ka se ka kungo latigɛ a bɛ o de ye diyagoya ye parce que anw nana eaux et forêts dɛmɛ ka baara la mais a faamuyara cogo wɛrɛ la o bɛ cogo o ye jumɛn ye parce que eaux et forêts caman bɛ yen nɔ olu y'an dɛmɛ a waati maintenant depuis an ka contrat in bɛ signé waati min na san 2013 eaux et forêts yɛrɛ caman bɛ yen nɔ minnu ma bɛn a kan dɔw tun bɛ yen nɔ olu ko k'a di kɛnyɛrɛ ma dɔw ko k'a di bon maintenant o nana kɛ an t'an da don o y'u yɛrɛ dama cɛ mankan ye nka mɔgɔ minnu fana nana anw nana baara sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ yen anw n'olu minnu kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o caman n'an kun dara dugu dɔw la k'an bɛ taa ka taa dugudenw kunnafoniya k'a fɔ ko baara kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'o bɛ tali kɛ eaux et forêts ka baara kan o b'a cogoya la nka taabolo kura donna na a dira kɛnyɛrɛye dɔw ma minnu bɛna baara k'a kɔnɔna na eaux et forêts dɔw tun bɛ jara ko anw kɔni da bɔra a la dɛ ko kungo feerela tan voyage mɔgɔw ma ko kungo feere fo ka tiɲɛ bon en même temps fana kɔnɔna na i kun bɛ eaux et forêts dɔ fana mankan mɛn k'a fɔ ko aw bɛ sɔn cogo di ninnu ka aw minɛ k'a sɔrɔ u bololankolon don marifatigiw tɛ eaux et forêts fana tɛ bon n'o fɔra dugudenw ye o bɛ muruti parce que u b'a ye k'a fɔ n'anw y'u minɛ u bɛ se ka kɛlɛ k'an bolo mais ni eaux et forêts minɛ u tɛ kɛlɛ kɛ mais nin bɛɛ lajɛlen ju kun ye eaux et forêts dɔ ye mais mɔgɔ fana bɛ yen nɔ minnu y'an dɛmɛ baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min na mɔgɔ y'a faamuya k'a fɔ ko se tɛ jamana ye parce que jamana yɛrɛ musaka mun bɔ ka don dugukolo an ka sigida yɛrɛ ko la a ka dɔgɔn kosɛbɛ mais eaux et forêts yɛrɛ tɛ foyi sɔrɔ a la bon n'i y'a jateminɛ kungo yɛrɛ mun bɛ Mali kɔnɔna na n'a fɔ forêt classée o ye 107 ye nka o 107 la ni eaux et forêts hakɛ mun bɛ yen nɔ eaux et forêts jama hakɛ mun bɛ yen a ka dɔgɔn k'u bɛ se ka nin kungo protéger ka tila ka na se ko kɛnɛ tɔ minnu bɛ yen nɔ i n'a fɔ réserve na n'a kɛnɛ tɔ ninnu bɛ yen o ka ca kosɛbɛ bon maintenant n'anw nana ka n'u dɛmɛ u kan ka fara anw kan ka baara de nɔgɔya mais a ma kɛ sababu ye ka baara gɛlɛya anw yɛrɛ bolo n'a kɛra sababu ye ka baara gɛlɛya anw bolo a bɛ komi sisan a bɛ kɛ bɔgɔla baara ye walima sanjikɔrɔ baara sanjikɔrɔ wasi an bɛ ka baara kɛ mais nɔ tɛ ka bɔ a la kuma nin kun ni gɛlɛya kɔni ye o waati a daminɛ waati an y'o caman sɔrɔ a kɔnɔ fo ka na bila sisan waati la o gɛlɛya kelen kɔni bɛ kungo baara la parce que Kassim kungo baara ka gɛlɛn fo ka dama tɛmɛ parce que i bɛna ni musaka fɛn fɛn ye k'i bɛna don ko dɔ la i b'a sɔrɔ i bɛ taa bali ko wɛrɛ la mun ka jugu n'o o de bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya yɛrɛ s'i ma bon maintenant minnu fana tun bɛ yen nɔ n'olu tun ye kungo yɛrɛ dilan ka ɲɛ n bɛ fɛ ka mɔgɔ minnu fɔ an fa minnu bɛ yen nɔ eaux et forêts cɛkɔrɔba minnu bɛ yen nɔ n'i y'a mɛn k'an bɛ kungo sɔrɔ bi mɔgɔ dɔ de ye kungo to yen mɔgɔ dɔ de jɛnna tiɲɛni kɔ mɔgɔ dɔ de y'a ye k'a fɔ k'olu tɛ se k'u ka sɔrɔ bɔ kungo la k'olu jɛnna hali n'olu kana fɛn sɔrɔ mais u ka tɔgɔ duman sɔrɔ u ka se ka kungo ka ɲɛ cogo min na. ayiwa Can i y'a fɔ ko aw bɛ baara kɛ pour que mɔgɔw ka se ka kungo lakana kɛnyɛrɛye kana don nin baara la a kɛ kun ye a ka ɲɛ a ka sinsin maaw ka se k'a dɔn k'a fɔ wari min b'a la est ce que aw ye nisɔndiyaw sɔrɔ a la wa. an y'an nisɔndiya sɔrɔ a la parce que yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ kɛnɛ dɔw bɛ yen nɔ an ye baara dɔw k'o la olu kɛnɛ tun ye fuga kɛnɛw ye jiri yɛrɛ tun t'a la an b'a fɔ alhamdulilayi an sera k'o kɛnɛ kɔrɔ an sera k'olu dɔ yɛlɛma k'a kɛ jiri tu ye yɔrɔ dɔw tun bɛ yen nɔ sogo tun tɛ yen sogo yɛrɛ tun tɛ yen mais n'an nana an da don a la an bɛ fɔ n ko donso miyɛtɔ dɔ bɛ donso ka hakɛ to olu bɛ se ka taa don kungo kɔnɔna na k'u bɛ taa sogo ɲini k'a kɔnɔna na mais yɔrɔ dɔ bɛ yen sogo dɔ sera ka kisi tiɲɛni ma parce que dogoyɔrɔ foyi tɛ sogo la ni kungo tɛ
ni y'a mɛn ko dogo sogo bɛ kungo kɔnɔna na jiri de bɛ yen ni jiri yɛrɛ tɛ sogo tigɛ o yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ an bɛ ala tanu kɛ o yɔrɔ kelen kelenninw bɛ hali n'a ma ca o kelen kelenninw bɛ sogo bi yɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ka baara bɛɛ lajɛlen kun bɛnnen don jiri tigɛ ma an sera k'olu dɔ yɛlɛma k'o kɛ kungo lakɔlɔsibaaw ye bon olu kɔni kɛra sababu ye o ka se ka sɔrɔ sɔrɔ o tun bɛ taa sili min kɛ kungo kɔnɔna na ka taa jiri tigɛ kɛ o kɛra sababu ye dɔ ka bɔ o jiri tigɛ la mais a kɛra sababu ye olu fana ka musaka dɔ sɔrɔ ka n'u ka denbaya hali n'a sɔrɔ an t'a fɔ ko a musaka bɛ se k'u ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ sabati mais a kɔni bɛ kɛ sababu ye u ka se ka kɔgɔ a ka sɔrɔ na parce que a bɛ kɛ sababu ye u ka se ka kɔgɔ san ka k'u ka nakɔ na o kɔni o ye ala tanu ye an b'a fɔ o kɔni o y'an ka fɛn ye fɛn minnu an bɛ se ka ala tanu fɔ olu la. Cani ko kungo saba de b'aw bolo sunsan min bɛ Joyila mara la o bɛ cogo di. Bon sunsan an bɛ waati min na Bamati ale ni jatigɛ baw olu caman bɛ o kɔnɔna na waati kɛra an bɛ foli kɛ an ka faamaw ye n'o ye an ka sɔrɔsiw ye o wulila ka taa don sunsan kɔnɔna na u ye baaraba kɛ sunsan kɔnɔna na a kɛra sababu ye u ye Bamati wale mɔgɔ ninnu u sera ka kɛ sababu ye ka caman bɔnna nin na bon o kɛra waati ye waati minnu na sunsan kun tora a lafiyara mais comme baara mun don ni u tɔɔrɔ la e yɛrɛ b'a kalama ka taa u bɛ yɔrɔ bila mais n'a sumana u bɛ tila ka segin ka na bon nin waati ninnu na an kɔni an fanga sumalen don mun ye sunsan ko ye an yɛrɛ an tɛ ka taa ye ala ko tiɲɛ an tɛ ka se. o ma sisan min ye faya kɔnɔna na baara jumɛn b'aw bolo. bon baara fan ka dɔgɔ an bolo bi faya kɔnɔna na parce que waati kɛra waati minnu na fagali yɛrɛ yera faya kɔnɔna na parce que ozoforaw ni gendarme bon n b'a fɔ sɔrɔsiw ye mission dɔ kɛ a mission kɔnɔna na kɛra sababu ye u ye Bamati wale dɔw bɔnnu sɔrɔ k'u faga en même temps Bamati wale mɔgɔ dɔw fana nana poste mun bɛ péage n'i bɛna bɔ Kasila da fɛ ka bɔ faya yɛrɛ kɔnɔna na ozoforaw ka yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ Bamati kɛ wale mɔgɔ ninnu dɔw nana u nana ka na ozofore stagiaire dɔ ni mɔgɔ dɔ sɔrɔ k'olu faga k'u bɔn'u ni na bon kɛra sababu ye ka ko dɔgɔya kosɛbɛ hali a ti kalo kelen bɔ Bamati kɛ wale mɔgɔ ninnu u dɔ taara ka taa faya fan dɔ bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ ko Darala u taara ka taa poste mun bɛ yen nɔ ka taa marifa ci u ye garde forestier kelen bɛ yen an b'a fɔ ala ka hinɛ bɛɛ lajɛlen na u y'o bɔnna nin na mais ozoforaw ka cɛsiri sera ka kɛ sababu ye ka Bamati kɛ wale mɔgɔ ninnu fana ka kelen faga o fana na o tɛ hali kalo kelen bɔ bon mun ye nin waati ninnu ye gɛlɛya yɛrɛ fanga bonyanen don kungo kɔnɔna na kosɛbɛ bon anw ka cɛsiri yɛrɛ tɛ hali baara kɛ an bɛ baara minnu kɛ i n'a fɔ jiri tura ale ni surveillance ba a bɛɛ jɔlen don nin waati la baara kɔni an b'a fɔ an ka baara ɲɔngirilen don lakanabaliya de don wa ou bien. bon n'i y'a jateminɛ an b'a fɔ lakanabaliya b'a la an b'a fɔ ko jamana fana taabolo fana b'a la parce que jamana bɛ lahala min na sisan gɛlɛya caman bɛ jamana kɔnɔna na bon maintenant an ka baara yɛrɛ ye jumɛn ni kungo tɔbɔtɔbɔra ka ɲɛ yalasa mɔgɔ min na an b'an ka musaka sɔrɔ o la mɔgɔ bɛna lajɛli minnu kɛ u bɛna kungo sogo lajɛli minnu kɛ mais n'i ye wari fɛn fɛn ta ka taa don kungoko la sisan i laban i tɛna maa si sɔrɔ maa min ta ye mais n'i ye maa sɔrɔ mɔgɔ min na tɛna taa ka taa lajɛ i tɛna se k'a fɔ k'i bolo ka sécurité fana garanti bon n'u ye tɔɔrɔ fɛn fɛn sɔrɔ a bɛna kɛ a kɔlɔlɔ bɛ bin i yɛrɛ kan mɔgɔ kɔni an waati ninnu na mɔgɔ baara yɛrɛ jɔlen don n b'a fɔ cogo min na. ayiwa est ce que bi n'i ye an ka jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ nin tɛ maa siran o parce que kungo tolen don a yɛrɛ ma ten c'est vrai que maaw bɛ siran Bamati wale mais n'i ye kungo lajɛ fana dugu minnu bɛ u kɛrɛfɛ olu kɛlen don ka yiriw yɛrɛ ni fɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ u ɲɛ tana fana ye c'est vrai aw ka baara kun ye ka se ka dɔ fara a kan mais ko n'a taabolo fɛ aw y'aw yɛrɛ minɛ mais est ce que aw ma kungo to a juguw fana bolo. bon yɛrɛkun sɔrɔma dɔgɔ sɔrɔla Kasimu mɔgɔ minnu bɛ don ka taa kungo kɔnɔna na baara kɛ i b'a sɔrɔ maa si tɛ yen nɔ mun b'a fɔ ko u bɛ taa ni marifa ye maa si tɛ yen i b'a fɔ ko minnu bɛ taa ni kɛlɛkɛfɛn dɔ ye mun bɛ se ka kɛ sababu ye k'u yɛrɛ défend bon k'u yɛrɛ kisi ko dɔ ma mais n'i y'olu bila ko ka don kungo kɔnɔna na a bɛna kɛ ni gɛlɛya dɔ ye parce que adamaden filɛ nin ye n'a donna kungo kɔnɔ ka ban i bɛ se ka taa bali ko caman de la o bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ sigilen don a labɛnnen don ko dɔ kama o misaliya caman an yɛrɛ y'o ye o an yɛrɛ kan baara bɛ kɛ waati min na sɔnni an ka se nin waati ma sɔnni jamana ka bila nin gɛlɛya la waati la an dara ka taa don kungo kɔnɔna na an y'a ye ka fɔ mɔgɔ minnu baara kun ye jiritigɛ ye u yɛrɛ kun bɛ jele ta ni a jama tɛ ni maa kelen don u bɛ jele ta k'u bɛ i gosi ni jele walima jele kɛ k'i bugɔ o b'a la parce que e bɛ ka t'u balo ka sɔnɔ de la maa minnu bɛ yen nɔ minnu b'a miiri k'a fɔ jiritigɛ n ko damada de don wa mɔgɔ bɛ fɛn caman fɔ k'u bɛ taa dama na wari minnu bɛ sɔrɔ kungo kɔnɔ jiritigɛ la Kasima a tɛ sɔrɔ foyi la jamana kɔnɔ a bɛ sɔrɔ jumɛn na kungo de kɔnɔ e bɛ don jiri kungo kɔnɔ jiritigɛ kɛra sababu ye ka maa minnu yɛrɛ kɛ ka musaka sɔrɔ ka wari bɔ sɔrɔ jamana kɔnɔ hakɛ de t'a la
jiri filɛ nin mɔgɔ bɛ taa damanda la i bɛ taa i si kɛ turu dingɛ sen na i bɛ tɔɔrɔ minnu sɔrɔ mais maa minnu bɛ yen u bɛ don kungo kɔnɔ imagine i bɛ don kungo kɔnɔ su kelen ka jiri hakɛ dɔ tigɛ i bɛ bɔ n'o a tɛ gɔla o dugusajɛ bɛn walima su kelen fɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ yen mɔgɔ minnu bɛ wari d'i ma e ka taa kɛ e bɛ kɛ dɔrɔn olu bɛna jiri ta ka bɔ n'a ye ka taa n'a ye bon jiri tigɛ filɛ nin ye i mana taa jiri tigɛla sɔrɔ lahala dɔ la ale b'a yɛrɛ ɲinitɔ a mana kɛ ka fɛn fɛn sɔrɔ n'a bolo bɛnna jiri ma walima n'a bolo bɛnna bere ma walima bɛnna fɛn a b'a kɛ k'i gosi walima ni bese b'a bolo a bɛ bese fili ma bon olu b'a la quoi o ka ca na an yɛrɛ balimaw ni fulaw taara ka taa don kungo kɔnɔ na n'u ka baganw ye Kasim souvent ni filan baga gɛnnaw bɛnna u bɛ bere di kunna wala u bɛ sɔn k'i bugɔ ni bese o b'a kɛ pour que ka n'u bali pour que ka n'olu bali dɔrɔn olu ka baganw ka dumuni kɛ ne yɛrɛ balimaw n'u y'i sɔrɔ ni bese walima n'u y'i sɔrɔ ni bere u b'i gosi n'a ye kungo baara ka gɛlɛn maa kelen tɛ taa o ni maa kelen taara i kɛra i yɛrɛ ni kɔlɔlɔ mun bɔra a la i ka i yɛrɛ ka laɲini de don parce que kungo ka bon kungo kɔnɔna na maa nation bɛɛ bɛ sɔrɔ kungo kɔnɔna na o bɔlen bɛɛ kɔfɛ Kasimi n'i yɛrɛ taara kungo kɔnɔna na kuma dɔ ni kungo ɲɛna i kelen bɛ se ka to munumunu na i yɛrɛ kan fo ka taa kɛ sababu ye k'i tunu a bɛ se ka kɛ sababu ye ni maa mana yɛrɛ i bɛ sa o sen fɛ a ye mɔgɔ minnu taara munumunu kungo kɔnɔ sira tununu na u ma bɔ sen sɔrɔ u ma bɔ fansi sɔrɔ fo ka taa se o t'a don donna yɔrɔ min fɛ o kungo bɛ ten an minnu bɛ kungo in kɔnɔ faya kɔnɔna na waati bɛ yen nɔ an yɛrɛ dama n'an ni mɔgɔ tɛ maa minnu b'a dɔn n'i yɛrɛ taara kana miiri an bɛ san 5 san 6 la san 10 na kungoko la mais n'i yɛrɛ taara fa dɔ fɛ Kasimi walayi i bɛ tunu i tɛ bɔ cogo i yɛrɛ la. ayiwa cari yiri sugu jumɛn bɛ ka tunu bi. yiri sugu minnu bɛ ka tunu jamana kɔnɔna na surtout faya ninnu kɔnɔna na a ka ca kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ si yɛrɛ fanga bɛ ka dɔgɔya an ka musaka ta si bɛ ka dɔgɔya parce que jiritigɛlaw bɛ si yɛrɛ mun tigɛ ka taa kɛ charbon ye parce que u b'a fɔ ko si charbon de ka ɲi o de ka ca kosɛbɛ bon maintenant o kɔfɛ nbumu fana tigɛli da digɛrɛgɛra nbumu na genu ye jiri mun bɛ tigɛ ka bɔ an ka jamanaw na ka taa fo chinois fanw fɛ bon mun bɛ taa feere chinois ka genu bon ale bɛ kɛ i n'a fɔ jiri a bɛ kɛ jiri maani ye a bɛ kɛ jiri fɛn caman ye quoi ale bɛ kɛ i n'a fɔ armoire ye a bɛ kɛ dilanw ye liw ye a bɛ kɛ bureau tabaliw ye a bɛ kɛ fɛn caman ye quoi bon olu fɛn jiri minnu bɛ yen nɔ ale ni jala minnu fana bɛ yen nɔ ni jala fana bɛ k'a na tasuma don kungo la mais ni tasuma donna kungo la dɔrɔn a jiri fitinin fɛn bɛɛ a bɛɛ bɛ sa bon o de tɔɔrɔ yɛrɛ ka bon ko bɛɛ lajɛlen n'i y'a mɛn k'a fɔ fɛn caman bɛ jiritigɛ bɛ yen nɔ o ka jugu kungo ma mais tasuma ka jugu kungo ma ka tɛmɛ nin fana bɛɛ lajɛlen kan. cogo di. tasuma bɛ se ka hectare kelen jeni miniti 10 kɔnɔna na tasuma bɛ se ka hectare 80 jeni heure kelen kɔnɔna na tasuma bɛ se ka kungo yɛrɛ kɔnɔna na tasuma ni surtout ni a kɛra ni waati min na ni fiɲɛ fanga ka bon a bɛ kɛ sababu ye tasuma fanga bɛ bonya a bɛ se fan yɔrɔ caman ma bon i bɛ taa jateminɛ k'a fɔ ko jiri fɛn fɛn turula o yɔrɔ la ni tasuma bonyana ni jiriw ma kɔrɔbaya walima ni jiriw bɛ lahala dɔ la a b'a jiri fɛn b'a kɔnɔna la a b'a bɛɛ sa a b'a bɛɛ faga mais fɛn bɛɛ baara fɛn fɛn kɛra o yɔrɔ la a bɛɛ bɛ kɛ sanjikɔrɔ wɔsi a baara bɛɛ bɛ kɛ bɔgɔla baara ye a fɛn jiri fɛn b'a kɔnɔna la jiri bɛɛ bɛ sa a si tɛ se ka kɛ jiri balolen bilen an yɛrɛ ye jiri caman turu miliyɔn caman bɔra Mamadu Sɛnsi Kulibali fɛ ka turu jiri la mais a caman bɛ yen bi an tɛ se ka ɲɛ da yɔrɔ kan parce que jiri bɛɛ a tasuma y'a bɛɛ faga tasuma de ka jugu parce que tasuma u b'a lawuli k'a don de wa ou bien dɔw de magoɲɛtɔ don a bɛ tulu la wa ou bien mun de don. tasuma bɛ sɔrɔ cogoya caman na Kasimi tasuma dɔ bɛ yen nɔ hali e Kasimi bɛ sɔrɔ o la ne yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la anw minnu bɛ yen n'anw sigiyɔrɔ bɛn anw ka dugu ye Segu ye n'an bɛ bɔ Bamakɔ an taatɔ Segu ni mobili bɛnna panne na i b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ tasuma ɲini ka te wuli walima ka dumuni tobi ni mobili dilanla ko mécanicien nana mobili dilan dɔrɔn i bɛ wuli ka taa ka to cigarette minna minnu bɛ yen nɔ olu b'u to cigarette minna ka cigarette miko fili mobili vitre fɛ mais ni miko filila dɔrɔn o bɛ kɛ sababu ye parce que i y'a fili binkɛnɛ na tasuma bɛ wuli o senfɛ mɔgɔ fana bɛ yen nɔ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni fatɔw don olu bɛ yaala kungo kɔnɔna na ka bin fara ɲɔgɔn kan tasuma don a la dɔrɔn ka taa o y'olu bolo plaisir de ye fatɔw mɔgɔ fana bɛ yen nɔ mɔgɔ minnu tɛ ye k'a fɔ a bɛ baara la an b'a dabɔ k'a tiɲɛ a bolo an mana jiri turu dɔrɔn o de ka ca an mana jiri turu dɔrɔn u bɛ taa tasuma don a la a kɔfɛ o tuma o de bɛ kɛ sababu ye ka kungo yɛrɛ halaki bon nin bɛɛ lajɛlen de bɛ nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ sababu ye ka kungo taari caman bɛ yen nɔ k'a bɔ kungoya yɛrɛ la k'a kɛ fuga kɛnɛ ye olu de fanga ka bɔ kungo yɛrɛ kɔnɔna na. masalaw la an b'a mɛn mɔgɔw da ko Bamakɔ lakɔlɔsilen don ni kungo dɔw ye o kungow ye jumɛn ni jumɛn ye u bɛ dabolo jumɛn na bi dɛ. an b'a fɔ depuis tubabu ka waati an b'a fɔ sɔnni an ka ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ an ka jamana tun bɛ tubabu minnu bolo u ye kungo belebeleba 4 k'o sigi faya lamini na bon hali dɔw bɛ kungo wɛrɛ jateya fɛ hali n'o ka jan Bamakɔ la dɔɔni mais kungo belebele 4 o sigira Bamakɔ lamini na a kungo fɔlɔfɔlɔ o ye forêt classée de la faya ye bon n'i y'a nin jateminɛ Kasimi nin bɛɛ lajɛlen n'a fɔra ko forêt classée ka ban o kɔrɔ de ye ko adamadenw ka hakɛ ko fanba bɛɛ taara ka bɔ a kan
so konte ale ma ne misala la ne skime bango ya ne yamara lente ngata belekse ta faya kono yoro kono so kon ngaju do so kon ngadu ala mais maintenant o bi dabo kama ka yala sa kungo bi se ka kisi cogo na yala sa kungo bi se ka toba an munun bala bi amba tono soro yala an wa bara fana kana ke sababu ka dangari ke kungo sinina faya bola bon ni a jetimina faya de ka boni mali yara kungo belejeli parce que a superficie 80 000 hectares no ya tari 80 000 nga ye enclave o tike dadi dugu do ma dugu nani ma nulu borala avec 79 000 maintenant faya ko fe forêt classée de Tianfala o flek kulkuru sirala o fana bala men no mana ni mangala no ye yede on nana no lu fana be ko nga bara nyona ke c'est femme bo barala ni boro la sa bamako re chamanje la kuluba yorena a fo forêt classée de kuluba o bala ni boro la ni bita sibi srafe forêt classée le momandeng o fana bi ni forêt belebele ba mais do bi sunsan fana faraka be jate munum bela parce que fana ka suru bamako la mais ni be de ba kun ye jume yala sa bamako na lamine bi se ka lafiya soro cogo mununa jiri tafel parce que to abu jiri nafa do mais a tora an munum bolo bi karfuma gelado parce que ni a jate men indépendance bi soro wati men am nga yirma waran soro wati men ko mun ba mbolo we rapport do ke ka jira ko million bisaba ani woro do bi million bisaba ni flafala 32 millions d'hectares de forêt o kuma mbolo nga rapport do an ya rapport do soro alni ko sani na ozo foro ka kuma rabe kana ni superficie wore ko ye jatemine ke ni faya fawo ka jatemine nga an ya rapport mun soro no 2014 afra ko akungo to ko 1 million d'hectares de o kun fara rapport be nga o yira ba ko choga don o yira ka kuma do parce que o ga jatemine na ko san ko tare ake mun bi wala ngata ka tien ka bo kun yala ko san ko tare bakeme do 500 000 sa o bo kun yala o de folendo ko de bo kun yala bi wala ngata ka wala tiene munu mi ka ko nana o tiene ra famba ko san furo kura boy ko bita tari 400 000 la maintenant o ko fe 100 000 o be jiri tiga ni tasmo ni fengu ana kololoto ale ni damandaw ni ko re tiene wala munu mi nyesi kuma nga muye ni tiene ba fanfala ko ne o ni nunde ta je san furo kura boy o de ra fanga kabo mais bi est-ce que en fleur wati yele mamna ni fundini bamba ndala est-ce que o absaka ko kungo lakana balia kololo do nana noewa kungo lakana balia kololo nana noe ani kungo kera tono bo balia tono bo roy ani anga jamana fana anga tiafo jamana mi nyashi kungo maka kungo lakana ka musaka boka do kungo la mum seka ke sababu kungo ka seka chugala musaka boka sigi do kungo la kungo jiru seka sigi chugumna barere mun nga ka baraka lu fana seko ka baraka chugala o rekra sababu ka gololo cham gela chama si anga kungo ma ambo de gela ko nana bi okasim parce que ina fo o ba fo ko kemesara dorme kele o de bi ta anga budget la ko nyesi anga environnement ma ko de environnement a bela jilembola environnement parce que ko damati environnement ministère de l'environnement ka chakadaw bon na ni bela jilen ka je 1% kasim barab sa ka chukudi bon maintenant anga yere ka ko yere Mali Kouere à 90% a bien financé nos par des partenaires. Jamana ko ni bolo bala ka kere uma ba aleni demeba jekulu de ka fanga ka bala ko sebe ina fo ambassade de la Suède aleni Danemark ni jamana partenaire do fana bi no jamana ko nana munum fana fu nyesi ne do ma mais o fana gela babembi parce que do re u ka doni be cheku sembola ouais Suède ya semba ako chamana bi wa maintenant tolo no ayre bulu ambo de gela labi ba jamana ko ngam saka bota ka doala o ka dongo ko sebe ngam kere munu fana bi ka musaka doala lu fana do bi deme yini wala fana do bi o ga musaka fitini mu ba ka doala ba so ko fanga ka buma o de ato ko ere bi gela ni to konana wati yelma ere ni ajete mne akolola boya ni famba be ko bi ka tien tuko munna parce que ba fo ko jiru ko bi amba fo munuma ko carbone ko jiribi jor babo okola mais maintenant ni jiri fana tigera parce que jiri ba mine de ka mara mais ni jiri fana tigera o be ka sababu yede ka awalangata ay mu mara katla ko fana blakata o fana be o gazi munum blakata o fana be ka sababu de ka tieni munga fanga ka boko sebe ma jiri ba wurul fla be joli ale be se ka mara ka doba kololola anga fien ni anga moblu ni toblike gazu ni izunu bi bara munuke nulu fien ko bi bo kata blasana jiri bo samani munge
ni jiri fana tigɛra walima ni tasuma donna jiri la a y'o n'i ka kin kɛ sisan ni jiri t'a la i bɛ kɔlɔlɔ i bɛ degunba la i bɛ degunba la kɛ Kasimu jamana yɛrɛ kɔnɔna na i b'a jateminɛ k'a fɔ dugu foyi man ka dilan ka sɔrɔ u ma espace vert kɛ a kɔnɔna na espace vert ye quartier mais maire ɲɛ tɛna o ye o o kɔni e yɛrɛ dɔn i teri ye maire ye i bɛ maire kɔni ɲɛ cogo mais tiɲɛ de don Kasimu i b'a dɔn ne tɛ parce que hali ni ye fiɲɛ bɔ yɔrɔ kɛ ni tile 2-3 i bɛ se ka na ye ten k'u y'a kɛ station ye bon Kasimu mɔgɔw tɛ a jateminɛ hali carré kɔnɔnaw la yiri bɛ tigɛ can mɔgɔ tɛ yiri tugu bon i b'a dɔn yiri tigɛ i b'a dɔn hali fɛn fiɲɛ minɛ yɔrɔ yɛrɛ tɛ mɔgɔw bolo tuguni mɔgɔ si hakili tɛ to a la k'a fɔ ko i sɔn ka nin kɛ peut-être que sini ma sinikɛnɛ ma a bɛ ka se ka kɛ suma ye mais i bɛ Bamakɔ yɔrɔ caman ta bi yiri min bɛ ka tigɛ o de ka ca ni yiri min bɛ ka turu bon i b'a dɔn Kasimu dɛ nin bɛɛ lajɛlen sariya dɔnbaliya ye parce que i b'a dɔn k'a fɔ hali e ka du kɔnɔna na ni si b'a kɔnɔ i man ka tigɛ ten i kan ka wuli ka se eaux et forêts ma n'i y'a tigɛ i kan ka minɛ na ka ɲangi o i ka du yɛrɛ kɔnɔ bon Kasimu ko nin bɛɛ sariya dɔnbaliya ye mɔgɔ aw t'a dɔn mais a ye jantigila ni kaselakaw ɲininka u ka du kɔnɔna na ni si b'a kɔnɔna na n'u bɛna tigɛ u bɛ mun kɛ u bɛ taa fo u bɛ taa hali ka foro i yɛrɛ ka foro sanni kɔnɔna na i ka foro sanni kɔnɔ hali ni si b'a kɔnɔ i man ka tigɛ ka sɔrɔ i ma taa eaux et forêts wele ka fɔ parce que sariya de b'a fɔ k'a man ka kɛ ten i man ka tigɛ f'i bɛ eaux et forêts de wele n'i y'a tigɛ tɔ o b'a sɔrɔ a kɛlen don sababu ye ka degun dɔ de se walima a bɛ sira dɔ la walima a bɛna ko dɔ de bali o fana n'a tigɛ cogo de b'a la walima a kan ka kɛ cogo min na olu de b'a ɲɛdɔn u b'aw ɲɛ f'i ɲɛna mais an bɛ wuli ka nin bɛɛ lajɛlen de k'an kɔfɛ mais ne tɛ jigin maire la Kasimu i b'a dɔn ne bɛ jigin mun na Kasimu ne tɛ jigin i b'a dɔn ne tɛ jigin maire la ne bɛ jigin anw de la parce que ni plan de lotissement bɔra sisan i b'a ye k'a fɔ ko quartier kɔnɔna na plan kɔnɔna na ko nin dabɔlen espace vert kama bon n'a bɛnna ne mun ka so ma n'a bɛnna ne mun ka so yɔrɔ ma e mun ka so yɔrɔ ma mun an tɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bali parce que a bɛna kɛ sababu ye anw de ka fiɲɛ duman sɔrɔ a sigida kɔnɔ mais n'aw y'an sigi k'a lajɛ ko maire ka ko don e banna k'i wuli kɛ Mali problème fanba bɛ mun ye fo n'a ye ko dépassé kuma na a tɛmɛna k'an bolo kan fo ka walankata kuma na mɔgɔ bɛ sɔrɔ ka wuli sa ka kuma daminɛ mais pour que an t'a bali pour que an tɛ tiɲɛni bali Bamakɔ yan nɔ an ye enquête dɔ kɛ sango a kɛra sababu ye dɔw yɛrɛ ka mémoire senfɛ ne yɛrɛ tun b'a baara la a ka mémoire senfɛ a ka mémoire tun bɛnnen don espace vert minnu bɛ Bamakɔ commune précisément commune 5 ma mais a taara sɔrɔ commune 5 kɔnɔ espace vert dɔ kɛra garage mobile garage oui mobile garage mobile bɛ dilan awɔ a kɛra mobile dilan yɔrɔ ye a espace vert dɔ a taara sɔrɔ espace vert dɔ kɔnɔna u y'a yɛlɛma ka kɛ restaurant a taara sɔrɔ espace vert dɔ kɛra ɲamanbɔrɛ dépotoir d'ordure bon Kasimu ninnu bɛɛ bɛ taa ninnu bɛ kɛ cogo di yirima tura la bon yiri turula mun na a taara sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ don ka t'u ka baganw sera a kɔnɔna na tilegan fɛ bon nin bɛɛ lajɛlen maire tɔgɔ bɛ se ka fɔ nin bɛɛ la ni y'an yɛrɛ ye bon an yɛrɛ bɛ ɲinɛ dɛ an b'an ka responsabilité to yen ka taa n dɔrɔn maire ta la mais n'anw wulila ka fara ɲɔgɔn kan maire bɛ se k'o kɛ bon Mali la dɛ n'an bɛɛ bɛ to a dama na wa n'i ko k'i bɛ initiative mun ta o bɛ kɛlɛ a ye nin to yen a tɛ taa yɔrɔ la bon n'a ɲɛna tuma min na bɛɛ a tigi bɛ caya mais can bi est ce que bi mɔgɔ man k'a fɔ ko ɲina an ɲɛ bɛ min na nin funteni mun filɛ an kan nin tile fila in na est ce que a man ka mɔgɔw waaju k'a dɔn k'a fɔ k'an ka ɲɛsin yirituru ma aw bɛ ka baara minnu kɛ ka se ka aw dɛmɛ a la parce que ne y'a jateminɛ wagati min na aw ye nin baara ninnu daminɛ faya kɔnɔna na mɔgɔ caman tun b'aw fatɔ filɛ mais dɔw yɛrɛ tilara ka n'a fɔ tuguni ko ko jɔn ko ala aw nana ni yiri espèce dɔw ye olu tun bɛ ka tunu Mali kɔnɔ bon bi est ce que aw man ka dɔ fara aw ka timinandiya kan ka se ka yiri turu i n'a fɔ a bɛ yiri turuba minnu kɛ san kɔnɔna na bon Kasimu ne bɛ deli ka kuma dɔ fɔ n ka émission dɔ senfɛ ka o kɛra radio Kiledu in na ni Madumiya ne ko n ko jamana in kɔnɔna na an mɔgɔ tɛ jiri turu la bilen ne ka hakili la don kungo minnu bɛ yen tiɲɛni min k'a kɔnɔ an k'o bali musaka mun bɛ ta ka taa don jiri turu la Kasimu n'i ye kungo to yen kungo yɛrɛ bɛ fala kungo jiri kɔnɔna bi kungo bɛ fala a yɛrɛ ma kungo bɛ segin a yɛrɛ ma a cogoya la an ye yɔrɔ dɔ ye u ye décision dɔ ta a fɔ ko période moratoire k'a fɔ ko san 3 san 4 san 5 san 10 maa si kana don kungo kɔnɔ bilen sariya de don n'i y'a mɛn i bɛ t'i ka hakɛ ɲini kungo kɔnɔna na n'a fɔra ko maa si tɛ se ka hakɛ bɔ kungo kɔnɔ na ko kungo mun n'a fanga tɛ se o sariya de sariya b'a fɔ voilà ko ni kungo ka capacité de régénération c'est à dire a bɛ segin a yɛrɛ ma cogo min na ko n'o fanga ka dɔgɔ ko jiri man ka tigɛ a kɔnɔ ka se o hakɛ dɔ ma mais mun na an tɛ jiri tigɛ bali bi misala la a fɔra ko san o san ko hectare 500 o bɛ bɔ kungoya la mais jiri mun bɛ taa turu o tɛ se hectare 40,000 ma 400,000 ma a tɛ kɔlɔsi yɛrɛ bon i bɛ to anw yɛrɛ bɛ taa yiri turu bi ni samiya
ba a occuper la ka occuper na bon b'a fɔ ko reboisement sécurisé o terme nane do sisan reboisement sécurisé vrai jumɛn ko ka jiri turu k'a lakana k'a tɔbɔtɔbɔ sala i ye jiri minnu turu olu kana sabile hali n'a sɔrɔ a musaka bɔta bɛ se ka kɛ dɔɔni ye mais i ka jiri min turu n'i taara jiri 10 turu i b'i jija jiri 9 walima se non jiri kɔni kɛlen do tɔgɔ de misala la i b'a misala la i b'a Bamakɔ sisan ni samiya daminɛna i bɛ société caman ye u b'a fɔ ko nin b'an bolo an b'a fɛ ka taa jiri turu jiri turuli kɔrɔ tɛ ka taa jiri turu kungo kɔnɔ k'i kɔ don wa maa bɛ taa ka taa bagan fili kungo kɔnɔ k'i kɔ don k'o ka bɔla yɛrɛ ma bagan den ni jiri n'i taara fɛn bɛɛ bila bagan ma tila si min na n'i taara fili kungo kɔnɔ k'o ka bɔla yɔrɔ bɛ taa yɔrɔ jumɛn bon jiri i bɛ taa jiri turu kungo kɔnɔ i b'a sɔrɔ surtout an ka samiya ko a bɛ yɛlɛma yɛlɛma san dɔw la i b'a sɔrɔ san bɛna a bɛ wasa kɛ i b'a sɔrɔ jiri bɛ turu waati min na depuis samiya daminɛ jiri yɛrɛ bɛ san caman sɔrɔ mais san dɔw la i bɛ taa sɔrɔ jiri bɛ taa turu a tɛ tɛmɛ kalo kelen kalo tile 15 kan san jɔra ni san jɔra sisan jiri bɛ taa yɔrɔ jumɛn bilen bon an bɛ taa min k'a to i b'a sɔrɔ tilema mana sisan buba n'u bɛ wele u bɛ tila ka jiri yɛrɛ bɛɛ ɲimi k'a ban parce que ni tilema bɔra ka se yɔrɔ dɔ ma jiri bɛɛ bɛ ja n'a jara sisan a bɛ kɛ bagan wɛrɛ ka balo ye bon o de gɛlɛya ka fanga ka bon jiri turuli kungo kɔnɔna na bi n'i y'a dan ne ma ne b'a fɔ n k'a to yen an ka kungo kisi o ne kɔni ka hakilila ye ka kungo lakana faya filɛ nin sisan tigɛli min bɛ ka da faya kan i yɛrɛ bɔra dɔ kalama peut-être an da bɛna don a kuma na ministre ye visite ma mais tiɲɛni min bɛ ka kɛ bi ni faya banila ka nin bɛɛ jiri fɛn bɛɛ tigɛra ka bɔ a kɔnɔ n'a kun balila an kana se nin niveau ma Kasim an bɛ se an bɛ lahala min an bɛ kɔlɔlɔ min na an b'o y'o la waati kɛra mois de mars début mars Kasim an bɛ kungo kɔnɔna na faya kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ san binna fo ji bɛ jɔ an yɛrɛ tun bɛ taa bubu tigɛ kulu sɔrɔ bɛ ji min na ne yɛrɛ ɲɛ dar'o kan a ka ca mars début mais i bɛ don sumaya la o nɛma na i bɛna Bamakɔ o b'a sɔrɔ tile bɛ ɲini ka n'i faga an ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen nɔ a bɛ faya gardien na ko kungo min b'an bolo n'o ye Bamakɔ ni ye o ye ninnu de ye ko ni nin tigɛra k'Ala kan'a kɛ ko funɛni ni kɔlɔlɔ an b'o de la jamana minnu bɛ yen mɔgɔ b'a fɔ o da la mais u tɛ waleya ta k'a ɲɛsin a ma yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko a gɛrɛntɛ bɛna na se an kɔw ma yan quoi parce que bi an bɛ k'a ye bi funteniba in i y'a jateminɛ ne yɛrɛ y'a fɔ mɔgɔ caman ɲɛna n ko Ala ko tɛ dɛ Ala ko tɛ dɛ mais an bɛ ka jamana an bɛ ka funɛni min sɔrɔ a la jamana bɛ yen nɔ hali olu tɛ k'a diya u ɲɛna Côte d'Ivoire ni Guinée ninnu fɛn bila mun don jiri de bɛ yen jiri de ka ca bon jiri ka ca yɔrɔ o yɔrɔ san ka ca jiri ka ca yɔrɔ o yɔrɔ funɛni fanga a bɛ fɔ ko micro climat o tɛ dɔwɛrɛ ko ye jiri mana a bɛ dɔ bɔ funɛni na a bɛ tila ka di e yɛrɛ misaliya la hali n'i taara quartier dɔ la bi Bamakɔ dafɛla quartier dɔ bɛ yen i n'a fɔ Tabakɔrɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen bi i bɛ taa sɔrɔ jiritu minnu bɛ yen an ka misaliya ne bɛ misaliya yɛrɛ ta an ka sunkalo kɔnɔna na yɔrɔ dɔ bɛ yen ne tun bɛ taa tile bɛɛ ban k'an sigi jirisun dɔ bɛ yen nɔ hali i tɛ tile ɲɛna tilegan dɛrɛ fɛ i bɛ tile bɛɛ ban k'i sigi a kɔrɔla la parce que lafiya b'a kɔrɔla la o b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ boli funɛni ni fɛnw adamadenw mɔgɔ cayara ɲɔgɔn kan duguba kɔnɔ na mobili bɛ boli jiri tɛ duguba kɔnɔ mais i mana taa tubabu jamana minnu na i bɛ taa sɔrɔ jiri bɛ yen fo k'i dabali ban ne taara Allemagne COP kɛra Allemagne n'o conférence des parties sur le changement climatique a kɛra yɔrɔ minnu na minnu taara a kɛra en 2017 minnu taara u tulo bɛ n na a kɛra yɔrɔ min na Kasim a bɛɛ jiritu hali tɛ tile ɲɛna u taara kɛ yɔrɔ min na wa dugu cɛmancɛ de don dugu cɛmancɛ de don olu mago b'a la u b'a nafa de dɔn Allemagne ninnu b'a ka ville créer ko des villes vertes ko jiri dugu minnu bɛ yen nɔ a bɛɛ jiri dugu ye mais tubabu bɛ ka kɛlɛ kɛ ka jiri yɛrɛ ni jiri b'i ka dugu la bi Kasim n'a bɛ kɛ sababu ye ka tɔnɔ de s'i ma a bɛ kɛ sababu ye ka tɔnɔ de sɔrɔ a fɔ ko les forêts sont les puits de carbone o tɛ dɔ wɛrɛ ye ko kɔlɔn min bɛ yen nɔ n'a bɛ kɛ sababu ye ka nafa yɛrɛ se adamadenw ma c'est à dire waati yɛlɛma kɔlɔlɔ minnu bɛ k'a dɔgɔya jiri de b'o nafa se mɔgɔ ma bon n'o gun b'i bolo ka ban i bɛ se k'o de feere k'o fana wari sɔrɔ. ayiwa mais Tchad ne ɲɛ bɛ mun na bi est ce que faya yɛrɛ ma kɛ usine de production de charbon et de bois parce que ministre taara visite min na e yɛrɛ ko ne ma ko ministre ma foyi ye o ye ne jatigɛ. parce que a yɔrɔ kelen de ye dugu 16 de bɛ faya lamini na a ye Kasila de ye tiɲɛ don Kasila ka bɔ dugu in bɛɛ tiɲɛ don Kasila bɛ gitɔrɔn da la tiɲɛ don Kasila yɛrɛ ye eaux forêts ni maa caman sigiyɔrɔ bɛ yen mais yɔrɔ fana bɛ yen nɔ minnu ka jugu ni bɛɛ lajɛlen yiritigɛ la bon parce que a yɛrɛ n b'a fɔ Kasila bɛ se u ni n'u dugunama fara ɲɔgɔn na Kasila bɛ taa ɲɔgɔn na mais a bɛɛ dɔnnen don Kasim tiɲɛni min bɛ ka k'a ka ko la mɔgɔ tɛ se ka foyi kɛ yiritigɛ in na dɛ mɔgɔ bɛ se ka fɛn kɛ Kasim mɔgɔ tɛmɛna Kasim kuma tiɲɛ mun ye mɔgɔ tɛmɛna ɲɛmaaw tɛmɛna minnu ma sɔn nin baara ka kɛ o n t'a fɔ ɲɛmaa mun bɛ yen bi a nɔ don dɛ n ka kuma kɔrɔ to ye mais ɲɛmaa bɛɛ bɛ na n'i ka fɛɛrɛ de ye i ka fɛɛrɛ ye jumɛn ye
tiɲɛni bɛ n bɛ fɛɛrɛ mun tigɛ ka tiɲɛni balo o ni taabolo ye bon ni o ma se i bɛ fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ bon n'a kɛra sisan ko mɔgɔw t'u yɛrɛ ma mun ka jugu adamadenw ka t'u yɛrɛ ma bon bɛɛ b'u ka tɔnɔ bɔ a kɔnɔna na bon n bɛ fɛ ka misaliya dɔ ta ne ye dɔw ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ ma a kana kɛ sababu ye ka jugu du la Usman n'u kun donna Kasim n'u kun donna forêt kɔnɔ u tun bɛ jiri minnu bɛ forêt kɔnɔna na n'a tigɛlen don o yɛrɛ eaux et forêts ɲɛmaaw don u yɛrɛ bɛ tila ka bese ta k'a bɛɛ tigɛ tigɛ k'a kɛ fitinin ko mun ka jugu tiɲɛnikɛla ma a ka taa sɛgɛn ka tiɲɛ tigɛli kɛ a ka jiri bilalen k'a bɛna ta kuma k'a sɔrɔ a bɛɛ kɛra jiri kunkuru ni mɔrɔsi a tɛ se ka taa cogo t'a la bon an ye mɔgɔ ye eaux et forêts ɲɛmɔgɔ ye u yɛrɛ kun bɛ na anw nɔfɛ n'an bɛ patrouille kɛ wotoro minnu bɛ sɔrɔ kungo kɔnɔ u b'a banangari wotoro banangari k'a pinɛ na ka banangari bɛɛ kɛrɛ ka bɔ a la ka pinɛ bɔ an bɛ taa ni pinɛ ka taa mara a kana baara kɛ mais n'a fɔra ko bi tiɲɛni tɛ dɔwɛrɛ ye o ni minnu bɛ yen nɔ n'olu ko ko ni tiɲɛnikɛla nana aw ma ka baara kɛ aw y'u minɛ ka d'aw ma n'aw minɛna ka d'aw ma ne ye mɔgɔ minɛ ka 1000 minɛ a na ka 2000 minɛ a na o kɔrɔ de bɛ k'a yamaruya sisan k'a fɔ voilà a bɛ ka baara min kɛ a kan ka kɛ mais a kan ka nin de sara bon sariya tun b'a fɔ ko n'a ye sera siɲɛ 3 ma ko ça devient un cas récidive o tuma ko kan ka taa tribunal o ko kan ka taa tribunal la mais e y'o bila o to yen nɔ o bɛ ka tiɲɛni kɛ ka se siɲɛ 10 ma siɲɛ 30 siɲɛ 40 ma ko e ye 1000 sɔrɔ e ye 2000 sɔrɔ ni nin ko kɛra tan ne delila k'a fɔ san 2016 eaux et forêts directeur dɔ ni cadre dɔ ɲɛna n ko agent dɔ bɛ kase la u bɛ mun sɔrɔ n ko directeur t'a sɔrɔ directeur ko ne ma ko cogo di ko bɛ kɛ cogo di bon ne ye agent dɔ ye jiri la ne ye agent dɔ ye o bɛ muso don faya kɔnɔna na muso y'a fɔ an yɛrɛ ɲɛna u yɛrɛ jɔ sigilen ɲɛna mun y'u dala cɛ mais n b'a dɔn muso ninnu sera k'a fɔ yɔrɔ minnu ɲɛna u jɛnnen don ni ko bɛɛ ye k'u b'olu ladon don o don olu bɛ maa kelen o maa kelen i bɛ 2000 sara ni dimanche sera sisan i b'a sɔrɔ o muso groupe o bɛ taa se maa 10 maa 20 ma o maa 10 maa 20 olu bɛ se ka wari min fara ɲɔgɔn kan imagine maa 10 maa 20 ka 2000 fara ɲɔgɔn kan dɔgɔkun kɔnɔ a dɔw bɛ taa se 40,000 ma a dɔw bɛ se dɔw b'a sara dɔgɔkun kɔnɔ dɔw b'a sara tile o tile o bɛ se ka wotoro 2 wotoro 3 wotoro 4 don mais 2000 sara olu bɛ bɔ ka na dimanche fɛ dimanche de ye kasila dɔgɔ ye wa jiri dɔgɔ de ye kasila jiri dɔgɔ de bɛ kasila bon jiri dɔgɔ de bɛ kasila ministre taara mun ye jiri dɔgɔ de don jiri sugu de don non c'est à dire dimanche o dimanche ne taara kasila sugu la i bɛ mun sɔrɔ ko o yɛrɛ bɛ san kosɛbɛ k'o bɛ yen ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan feere fɛn bɛɛ kan o dɔgɔ de ye o awɔ o ma daminɛ bi dɛ o bɛ yɛrɛ nɔnɔ tɛ tuguni nɔnɔ baga yɛrɛ bɛ yen n tiɲɛ yɛrɛ gɛn dɛ bon olu bɛ mun sɔrɔ fulaw ka somɔgɔw y'u ka u ye sira bila o la sa non an ka fɔlɔ kɔni kasila tɛ fila dugu ye koyi ayi fɔlɔ aw bɛ nɔnɔ san yɔrɔ min o ye gitɔrɔn na de o o tɛ se an b'a san gitɔrɔn na ninnu de la nɔnɔ bɛ feere o gitɔrɔn na de la mais ne ko Can aw ka fɛɛrɛ kɔnɔna na min aw minnu nana fara ninnu kan pour que ka se ka baara kɛ est ce que fɛɛrɛ minnu b'aw bolo u bɛ sɔn a ma yaasa ka se ka nin ko in kunbɛn est ce que u bɛ sɔn o bɛ sɔn a ma parce que ɲɛmaa dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ sɔn a ma mais problème bɛɛ ye mun ye parce que n'i ye kungo kalifa cɛkɛda dɔ la faut que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko taabolo de yɛlɛmana taabolo yɛlɛma o bɛ mun ko fɔ k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waleya minnu b'an na o tɛ kɛ bilen a dira minnu ma olu bɛ na n'u ka taabolo kɔrɔ ye o tuma o de la an bɛ sigi ka hakili falen kɛ anw ka taabolo nin a bɛ baara bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan mais gɛlɛya belebeleba ye jumɛn Kasim parce que n'i ye anw minnu ye kɛnyɛrɛ foyi tɛ yen bi mun b'a fɔ ko kungo b'a bolo k'a lafiyalen don an ka ca dɛ mais a foyi tɛ yen aw si lafiyalen tɛ jɔnni bɛ yen ko b'a fɔ faya b'an bolo cɛnfala bɛ sefa mɔgɔ bolo olu bɛ olu eaux et forêts min bɛ Kulukɔrɔ don kalo o kalo ou bien don o don n b'a fɔ olu bɛ tribunal t'a la titre foncier min bɛ fɔ cɛnfala kɔnɔ forêt classée du moins réserve mun bɛ yen nɔ i n'a fɔ Buguni complexe Buguni Yanfɔlila la Buguni ni Yanfɔlila cɛ o dilen don minnu fana ma olu fana b'o gɛlɛya kɔnɔ n tɛ yan k'u bɛɛ défend mais n'i taara fana Kita fana na minnu fana bɛ yen nɔ olu fana b'o gɛlɛya kɔnɔ na Nɛma ni Maniw la dɔ fana bɛ yen nɔ Bawule kɔnɔna na fana dir'o ma gɛlɛya b'o kɔnɔ Jadisu b'o kɔnɔna na kungo tɛ maa bolo bi k'i bɛ se k'a fɔ ko i ye kungo sɔrɔ ko gɛlɛya t'a kɔnɔ mais i b'a dɔn gɛlɛya yɛrɛ fanba juguyarɔ ye mun ye i ni minnu bɛ ka baara kɛ n'u m'i dɛmɛ baara la parce que kungo tiɲɛ ye mun ye anw ye eaux et forêts partenaires ye an n'u kɛmɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ bolo kɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo mais eaux et forêts caman bɛ yen nɔ olu bolo anw y'u jugu de ye parce que anw nani a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ dɔw ka sɔrɔ la parce que u b'a fɔ ko kungo kɔni an commande ye
mais do kon be nyama kon be mba fo ni yere ni ni jatemine ni famba bela jele mi talke demseni munum be an yere kunga nyoga munum be abi tal ko de ka famille la mais chan ministre ka tagali ko fo ma boko ina bon mtisa ka fenfo la parce que ala ko tien barabi sena parce que affaire kun dira brigade territoriale de Bangde Dama mo yere tara no taru ka kuma ke mo do ko minen ne lubolo ala ko tien ama ne ma insindo akola ma nyini ka don parce que ni ko sera ministre ka koma ka ban o ka bon maintenant ministre bi ka bara munu fana ke ni ala tanu adu ko ka na mo go blakata de ay bon e ba kan ko fana ke de akanga parce que ni ka mo go blakata kasim ni nga ka singa na ali sarwon sigi munu sigi no strabada la ko munu be menu kasim ni bara yi ba donné bara yere ka jugun quoi parce que la production ni jiritigala c'est une chaîne do be chaîne de do be olu ta tige olu do be se ka sababu ka ta wotoro konnana do be no bina di munu ma olu ba san olu tla ka feri do be olu ba ta ka bo yere kana na fo bama ko konnana misala la ni jiri betigera abe ko na destination mais kasela tew kasela be se kan be do ka cha kasela yere ma bo shara mi gumen fo ko shara ba fu yana de kasim ko e munu bi dugu laminena ko akedo dile na mam na be photo kana ko dura disage wa ke bu mu ko fo e kasim bi se ka dum kati ka telefana dogo kata nyini o fana na ni dondo de kan kati sara ozo forola maintenant ni boto fana de kan ajira o fana be yoro yiri la i ka yiro min bo ibi don fana ti tati gede ko kata tomodi kata tomo e bi ta jument ke sharati ya maraka don ni kata jiri tikaw sharati mashi ya maraka kata jiri kata de jiri kar jale munu be kata lu de tomo maintenant ni toro lu tomo ibi bo kan do jira shara ben de fode be shara la ka jira fana ko se kasim ke man ka feri man ka ni am no mina ni kasila shara ko kima ka firi mangani misala ne bora bamago ne tar ka ta soro e kasimi isigile no kasila diri itare ka toblika dogota e ka ne sa ne bora bango a kasimi e jona ngandi ma yembal ma ka shara ko ni o ke kanga nyi o viola o shara so solide shara ko kima ka ni imaka ni maka ka kika mo nyeri iba ki mo wa wati mu fana do fana o done do ko ati to nyonga ka ko ibita ni mu go bala wati mu ibito de tige ibito de ta kana bonno kana kanu de ka toblike mais shara bi kuma ni be ko shara mu ma mo shara nyuma dandu ba fo mu ko la loi 10/28 la kasim ni akono na la yeba donc afo ko kun ere man ka tieni shara ko fe quoi mais shara la botu balea ani an ere kan ga tono bo akon nana ani anga shara yere tu anga kan se boy kasim odin na ne flenin gela na bela jina ko nana aw ma décourager ko ni bon am ma décourager nga gela ko be an sa fan décourager gela ko be gela fama be parce que chesiri ko bara ki ka war bo ka do fena angone war mu bora ka do de mali srafe mais degum yere tara la ini min kama rere nyebala ka fo o ko ere mun gange de malo lo ere te ka ujo ujoro la akela ka bon o ka gere nere feno me faya ko ina o ne de bal bane ko don la ka fara ko sodo ka ci ko jiji do tumina uzo foro ere mine bon kasim ni baba ko nana mais faya ko nana ala ko tien soti faya ko nana mais so bi bon amba do fo mi histoire mo mi abizanti la fa fe akera on rebe wolela a kinofoni no parce que mun dara kata ka foro do bo faya ko nana ka hectare bishi bon a donné do mais anda ngana to fo ke bon ambe wolela anda la fa na fo juela kata bela jela anda kata nga kilo fa la mais ni bela jele mu fo parce que aux efforts ni domaine mo de kan nyon baraka nyon titre foi ma ka bokko la ali ko re damate de kenena ka soro aux efforts mo wele ka senga doala ugata donc fo abika boyorom na an ga yoro de do ka walma ko te amma ka kere commission mo bi en place o senga ka yala mais ko chama bebi titre bi boala ka soro aux efforts ta kala walma na boraka nu boraka la bisa ka ke nyema dobe walma munum se nonana uti ko re dan farache do walma uyere ka dadien kera sababi a bora walmo yere musaka do solala akona abiko dorani o de ke sababu ka tieni pa refleni pa enten be donné do kaba mais dugu be no fana munu ndara ka ta sujo faya ko nano ina fo ka ta badan wulan fan fe tonga ni tien fan no tien lo talo ka misri la dam ne misri folo pour akana ta misri ti o bora misri ko la ko na ko sujo o bora ko so la sa ko sugutu bolo ni mina mu ba suguti jama wela misri ti jama wela o ko so ti jama wela mais nous tara dam ne nuna sidan abna la mamuna afuru nyala ko utika misiri mais afuru nyala sa ko ni bisit saka ke ko furu nyala ko siti ko ma ko dugu yor kene tulubul mais dugu febe be ko lamine na kasimo ibara gela do muya furu munum bubulu ya furu be fere obi feka be ko de kasa to tabo ko furu fere ko yara ka furu de fere o yara ka furu de fere la dugu do be no enclave maduma kene maduma bi saka chike mu ramun ko nana mo lo yara dona ka ta ko ko nana ka ta chike jako ya
alors que a dugu kuma bi classe waati mun na o dugu yɛrɛ kun ye dugu fitinin ye ma dugu bonyana o yɛrɛ ko ka dugu don cayara ni dugu don cayara ko fo ka taa bɛn kungo kan alors que dugu yɛrɛ kɔnɔna na dugu cayara cogo o cogo n'i ye so jɔ cogo lajɛ ka dukɛnɛw cogo lajɛ ka du cogo lajɛ i b'a sɔrɔ halisa place bɛ du kɔnɔ mais o t'u bɔ dɛ fo ka taa bɛn kungo in de kan o kɛnɛ fɛrɛlen bon dugu dɔw bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ ka baara tɛ foyi ye san o san u bɛ taa foro kura de bɔ kungo kɔnɔna na bon an kɔni t'a dɔn ni minnu bɛ bɛn a kan mais kɔni bɛ taa bɔ n'u y'a bɔ sisan ni osoforo minɛ u bɛ musaka min sɔrɔ u b'a sara bon min foro baara bali o tɛ foro baara bali a dɔw bɛ yen nɔ o bɛ continuer n'a baara ye o tɛ foro baara bali o fana ye gɛlɛya de ye o ko ka gɛlɛn mais est ce que n'an tora tan don dɔ la est ce que Bamakɔ ala kana an to tan ala kana an to tan fiyewu ɲininkali dɔ cari parce que an bɛ ka min ye bi funteni na n'an tora tan n'an ma yɛlɛma k'a dɔn k'a fɔ ko yiri bɛ an yɛrɛ de lakana fɔlɔ ko wɛrɛ tɛ o e ye min fɔ hali du dɔw kɔnɔna na i b'a ye u ka yiri min b'u ka so funteni min bɛ kɛ anw tɔw fɛ yen o tɛ k'olu fɛ yen minnu b'u ka yiriw arrosé ka ɲɛ u ka fleurs b'u bolo u hakili b'a la so fan bɛɛ lajɛlen ye yiri ye olu ka so kɔni nɛɛma bɛ yen dɛ kosɛbɛ mais anw tɔw ta yiri tɛ yen foyi tɛ yen kɛnɛ yɛrɛ i tɛ hali n'i ko k'i bɛ yiri turu mɔgɔ yɛrɛ b'e lajɛ ko olu t'a dɔn nin ye maa sugu min ye quoi Kassim ni jiri tɛ yen kɛnɛya tɛ yen ni jiri tɛ yen adamadenya yɛrɛ tɛ yen ni jiri yɛrɛ tɛ yen an b'a fɔ hali an bɛ fɛn fɛn ɲini k'an b'a laɲini sabati an ka adamadenya kɔnɔ a si tɛ yen jiri yɛrɛ de ye adamadenya yɛrɛ ni gili dɔ ye n'i ye jiri bɔn a bɛ komi don o don i ye dɔ bɔ adamaden si hakɛ la jiri tigɛli bɛ komi i ye dɔ de bɔ adamaden si hakɛ la misaliya la n'ala y'a kɛmɛ k'a latigɛ k'i ka san 50 sɔrɔ mais n'o sɔrɔ i b'i jiri to cɛ la i bɛ se k'o san 50 sɔrɔ mais n'i y'o jiri tugu ka bɔ yen i tɛ se san 40 ninnu ɲɔgɔn ma i t'olu dɔ sɔrɔ bilen parce que i bila walanga i k'i bila kɛnɛ fo ka jan mɔrɔnga dɔ bɛ ne fɛ a ni ka gɛlɛn dɛ i y'a tigɛ cogo cogo a bɛ falen Kassim jiri de kan ka turu jamana in kɔnɔna na an bɛ nin bɛɛ lajɛlen na a bɛ fɔ ko san o san ko tiɲɛna a ma nɔgɔn i b'a dɔn ko yiri fana ladonni ma nɔgɔn koyi Kassim nin bɛɛ lajɛlen i bɛ se ka mun lamara i bɛ se ka mun kisi tiɲɛni ma i bɛ se ka mun tɔbɔtɔbɔ o turuba nin misaliya la ne ɲina samiyɛ kɔnɔna na e ka jiri tan turu e k'a fɔ sisan aw ka sigida kɔnɔna na aw ka wuli k'a fɔ ko du o fɛn bɛɛ bɛ kari in kɔnɔna na ko bɛɛ ka jiri turu i ka da la ka tila k'a diyagoya bɛɛ lajɛlen kan mois de mars an ka turu samiyɛ kɔnɔ dɔgɔnɔ bɛ kulu olu ye kulu sanfɛmɔgɔ ye olu ye kulu sanfɛmɔgɔ ye u ka dukɛnɛ minɛ o la ka yiri turu yen k'a sɔrɔ i b'a dɔn ko yiri suma ka di fo ka dama tɛmɛ yiri suma ka di koyi Kassim an bɛ nin fɛn bɛɛ lajɛlen na tiɲɛ ne ye fɛn dɔ ye ɲinan walahi yan an ka yan baarakɛyɔrɔ yɛrɛ la ne ye basaw ye ka don an ka fenêtre fɛ ka t'u da sumaya nafa ye walahi Kassim ni alisa basaw kelen tɛ fila tɛ dɛ u bɛ don de fenêtre fɛ ka n'u da nɛɛma na sunkalo kɔnɔna na tuma min na funteni lahawuta in bɛ sen na o kɔfɛ n taalen so n taara sɔrɔ kɔnɔni fitinin ninnu u bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka n'u bugu yɔrɔ dɔ la sumani fitinin dɔ de bɛ c'est comme ovan dugumana na mun bɛ kɛ ka ɲɛ b'u unu caman kun dogolen na ye e bɛ siran mun ye fana bɛla ka sɔrɔ de ɲɛ koyi non c'est à dire ala bɛ mɔgɔw waju quoi fo ka dama tɛmɛ don o don olu minnu ye baganw ye u bɛ ka nɛɛma ɲini wa a bɛ taa sɔrɔ fana i ka véranda kɔrɔlanin dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ tuganiw kɛlen don ka yen fɔ hali n'u gɛn u tɛ taa mais Kassim u tɛ taa dɛ k'a sɔrɔ ni mɔgɔ mankan bɔra dɔrɔn kɔnɔ ninnu bɛ boli mais sisan basaw tɛ taa kɔnɔw tɛ taa kɔnɔ fitinin u si tɛ boli u bɛɛ bɛ nɛɛma de nɔfɛ parce que nɛɛma ka di ni bɛɛ ye lafiya ka di ni bɛɛ lajɛlen ye sinon n'i ko paraw dɔrɔn i bɛ kɔnɔmisɛnnin yɛrɛ tɔrɔ ninnu u tɛ sɔrɔ cɔrɔnin ninnu mais u bɛ na lafiya dɛ cɔrɔnin bɛ sigi dɔ la ni jiri tɛ de cɔrɔnin tɛ dulon foyi la ni jiri tɛ cɔrɔnin ninnu ka fɛn bɛɛ lajɛlen jiri Kassim n'i y'a jateminɛ sisan dɛ tellement que jiri nafa ka bon ni jiri yɛrɛ tɛ yen hali an ka kɔlɔn bi an bɛ ni kɔlɔn min mètre 3 la sisan an ka dugu la yan Bamakɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ falajɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen i bɛ kɔlɔn sen i tɛ tɛmɛ mètre 6 5 ɲɔgɔn na ka b'i bila ji la mais ni jiri t'a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na i bɛ jigin fo mètre 20 30 la parce que na laprel tigɛ o bɛ jigin de donc yiri b'a nɔgɔya n'i y'a mɛn sisan n bɛ misali la f'i ɲɛna forêt classée de Kuluba minnu b'a dɔn u ye mun fɔ an ɲɛna n bɛn'o f'i ɲɛna ko n'o tɛ sisan a bɛ kɔnɔ Medina kɔrɔ ni min sera ninnu bɛ sɔrɔ yen bilen de ne ye nin bɛɛ tigɛ ka bɔ yen Kuluba jiri mun fɛ n'i y'a bɛɛ tigɛ inondation bɛ nin quartier bɛɛ wuli ka bɔ yen n ko jiri de bɛ kɛ sababu ye ka samiyɛ bɛ na san bɛ na ni fanga min ye ji bɛ na ni fanga min ye jiri de bɛ kɛ sababu ye k'a minɛ ni Kuluba tigɛra ka bɔ yen sisan a bɛ komi ji bɛ bɔ kulu sanfɛ ka jigin de
ne kulo bɔra jisa mena mais ne kura dar sila mun ni fɛn fɛn filɛ nin bɛɛ bɛ tunu ka bɔ yen ayi non ne ko n'a tɛ nin ne tɛ ne bɛ ka a expliquer de misala ka kɛba ninnu ka yɔrɔ kan ani falaw ka yɔrɔ ma an ka kɛnɛ yɛrɛ dilunen don jumɛn na jiri gili jiri kɔfara jiri furabulu o mun de ɲininko la est ce que aw bɛ yamaruya di mɔgɔw ma olu ka to bon o ye anw ka baara ye o ye fɔra ka baara ye olu de b'a o fɔra baara ye parce que jiri fɛn fɛn filɛ nin ye n'i ko i bɛ taa baara kɛ jiri la sisan i man ka foyi kɛ jiri la hali n'i ko i bɛ taa jiri ngɔmɔ bɔ i man ka foyi kɛ jiri la mun bɛ kɛ sababu ye ka jiri fɛrɛ faga mais i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ taa jiri ngɔmɔ bɔli la u b'a kɛ k'a lamini n'o kɛ jɔnni bɛ yen nɔ jɔnni bɛ yen nɔ n'i ye joli kɛ k'a kɔnɔ lamini n'o bɛ se ka balo ka ɲɛ bilen Cana ye dɔ kɛ kuma na mais min kun ka di n ye kosɛbɛ o kun ye i ka se ka fɛn fɔ i ye caman fɔ quoi sariyaw taabolow baaraw aw yɛrɛ aw minnu ye kɛnyɛrɛyew ye est ce que e bɛ kɛnyɛrɛyew dɔwɛrɛw ɲini u ka fara aw kan baara in na pour que aw ka laɲini ye min a bɛ se ka sabati ani fana e bolo bi an ka gouvernement bɛ taabolo min kan nin est ce que an tora nin kan ta an ka kungo bɛna na kisi wa bon an ka kungo a kisili a ka gɛlɛn bon an bɛ se ka fɔ ministre min bɛ a b'a la ka seko kɛ hali n'a tɛ environnement domaine mɔgɔ ye kosɛbɛ a b'a la ka seko kɛ n b'a daminɛ n b'i ka ɲininkali jaabili daminɛ ni ɲininkali laban ye a b'a la ka seko kɛ parce que n'a ye fɛn bɛɛ a yɛrɛ bɛ wuli a kunnafoni taara fɔ a ɲɛna f'a ka bureau kɔnɔna na ou bien n t'a dɔn f'a a sigiyɔrɔ la a y'a mɛn a wulila ka t'i ɲɛ d'a kan a yɛrɛ ma maa bila ka taa a yɛrɛ wulila ka t'i ɲɛ d'a kan bon nin de ye ɲɛmaa baara ye i mana gɛlɛya mɛn ka wuli ka t'i ɲɛ d'a kan ka sɔrɔ ka wuli ka fɛɛrɛ tigɛ n m'a fɔ a ye mun k'a ɲɔgɔnna ma kɛ dɛ mais an b'a fɔ a ye mun kɛ ka jiri ta fo kuru kɔnɔna na ka taa jiri ta kɛnɛw ka taa n'o a ɲɔgɔnna ka dɔgɔn camion joli tile joli camion bɛ ka taa jiri ta ka bɔ n'a ye o ka dɔgɔn kosɛbɛ u y'u minɛ de u y'u minɛ jiri fɛ u ye jiri dɔgɔba fɛ tonba fɛ bɛ bɔra télé la u y'a tila bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye aya ma n sen don ko la ma yɛrɛ dɔn parce que e kana taa minɛ dɔ la ka taa di dɔ ma dɛ bon non o fana ye ministre sen yɛlɛ nin ko la voilà procédure b'a la ministre sen yɛlɛ nin ko la on bɛ se ka fɔ o bɛ taabolo min kan n'u continue n'a taabolo ye mɔgɔ caman bɛ yen nɔ minnu bɛ se k'u dɛmɛ k'an bɔ gɛlɛya kɔnɔna na eaux et forêts cadre caman ba bɛ yen ɲɛmaa caman bɛ yen minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ fana o n'u fana bi ka hakilila mun b'o la u b'a fɛ u ni kɛn yɛrɛ sinon o yɛrɛ ka kuru in nɛmalen don dɛ jiri dɔ b'a kɔnɔna na jiri bɛ u ka yɔrɔ in na yɛrɛ bon jiri dɔɔni b'a kɔnɔna na i yɛrɛ ɲuman na eucalyptus ninnu n'u y'a olu malilɔtɛmu jiri o caman b'a kɔnɔna na n'u a kungo yɔrɔ dɔ fana bɛ yen nɔ o fana ye kungo ye o fana caman o ka jiri bɔ yɔrɔ la ala tanu don a ka d'aw ye maa o kana fara aw kan wa maa kana fara kan o la ne tɛ se k'o kuma fɔ fo parce que n'i bɛ baara kɛ dɔ ka ɲɛmaaya yamariya kɔnɔna na olu de bɛ se k'o kuma ninnu fɛn fɔ mais pour le moment ne tɛ se ka fɛn fɔ olu la parce que kungo yɛrɛ baara ka gɛlɛn en même temps mɔgɔw n'a ma ye ni mɔgɔ bɛ baara kɛ fo k'a ka faamuyali ta ka kɛ kelen parce que kungo baara Kasimi i tɛ taa ka taa k'i bɛ taa wari don kungo la bi ko k'a tɔnɔ bɔ sini o fɛn tɛ fo sanni san n b'a fɛ dɔn na a kɔnɔna na an bɛɛ b'o san na dɔw y'a daminɛ 2008 dɔw anw nana 2013 minnu nana an kɔfɛ fana b'o la mais maa si tɛ se k'a fɔ k'i bɛ ka tɔnɔ bɔ a la bi a tɛ yen. Arasa fa ko ma Mohamed Ali Badji ale ye yiri kelen turu u ka yɔrɔ la Diogar a ye filanan turu ko n'Ala tun ma fara ale kan k'ale tun bɛ to yiri ko la yen est ce que o b'aw la wa. o b'an na kɛ c'est Kassim n ko ne y'o de f'i ye n'i taara kungo kɔnɔ ka taa jiri tigɛli a bɛ kɛ komi dɔ ye blessé walima dɔ ye muru turu la. mais k'ale a fana yiri turu u ka yɔrɔ la dɛ. Diogar la k'a ye yiri caman yɛrɛ de turu. o ye Ala tanu ye. parce que n'ale taara yen a bɛ to o yiri sumaba ninnu de kɔrɔla la yen. a y'o baara de kɛ a ko n'i b'a la quoi c'est à dire don o don i b'a fɔ ko n ka dɔ fara a kan. non Kassim don o don ko n'i ye fɛn yiri siya caman de bɛ ale y'a ta diɲɛ kɔnɔna na ka na n'a ye Mali la yan minnu sera ka ɲɛ a bolo. bon Kassim nin bɛɛ ye Ala tanu ye. c'est à dire a bɛ diya i ye don o don ka taa fɛ. an yɛrɛ ye jiri turu yɔrɔ caman na. ko ni saga ni fɛnw b'i bolo i b'olu kanu cogo min na dɛ k'i bɛ yiri yɛrɛ fana kanu ten de. ale y'o de fɔ ne ɲɛna. n ko saga ni jiri ka jugu ninnu kanu n'o de fɔ n ko kungo yɛrɛ baara tɛ se ka taa kanu kɔ. n'a kanu t'i la dɔrɔn i wulila ka taa i bɛ taa fɛn fɛn k'a tɛ taa yɔrɔ si. a ye fɛn bɛɛ don a kɔnɔna na i mana ye cogo na sɔrɔ ni kanu yɛrɛ tɛ Kassim i bɛ tiɲɛni dɔn i bɛ découragé i b'a fɔ ko cɛ n ka nin ko dabila. anw taara sunsan kɔnɔna ka taa sɔrɔ charbon b'a la ka bɔ cogoya dɔ la a bɛ komi kulu i mana ye f'i jabi tigɛ. f'i jabi tigɛ ne yɛrɛ delila ka sunsan kɔnɔna na ka charbon bɔrɛ mun fara ni muru ye a tonnen ɲɔgɔn a ka ca charbon bɔrɛ 100 ka tila ka fɛn gasoil bɔ mobili kɔnɔ k'a k'a ka tasuma wuli a la
pour que tienne kala kana segata ne ro dila ko ka sunza kon parce que tienne mi fana ba fi ko tienne fana ko bulu fu mais nango anda saka do belaja ala en juri turu yoro la anda sako bef ma fa ya no to bef fo yoro fana bon ni ngon na ko ni am munye baranye ambi dugo diga ministère wi bara mu damna fo no ka boala ni no borala ko tla ka table fana yelama angana blani kena kabli ministre ka nga fu nyana de ko fere katige anga ni nyuga na wara kana ye fa wara febli o bisaka ke chugo ka ko chugala aywa ma kun je kuma mebi nga fuli bi awere nga fuli bi lame jekul belajele ambe fo mali jikungo ko na sigi ka fo ko abe ozo foro de ka bara ko nana bulga yamara ko nana ka an ngote men dom na ni kungote amba do kan kungodu ma bede ka fara nyoga ka service ne me nyedo gela budala nyedo jama mo mo mbubulo atsaka ke sababu ye ko ka bara sadana nga na fara la nyonga o ka sababu ya anga nobo amin nobo ayere ama sigi usuma dima korla aketo ben nga sallallahu muhammad chana mifo minye kleru faya aka bara no tam voyager amba ufo ka wala mando bara mbabula amanoko parce que mami ngoni mi ka musaka taka donna sege faso kanu do do ame dugo ka alaka war chama soro ya sa hamina bamunu ba awla parce que alisa awera fazi fulana ni sabana madam flo o yanga ta ko so laje ka ndamu akonnana oh ni awere be kala la flo ko yiru re ka ye flo kuma te yoro war bola ko ndana gringa war do ala te flo abtana par étape de parce que abi jatemine de fanake même mi no fait est-ce que ayo soro flo ni ayo soro ibi soro ka ta phase to bela jina me dugo ke ala ka famia ko manda mbema peut-être que don la munu fana be ka yiri tike fana be ni mania ka don ga fo ko yiri tike bara wara sika ka krefe pour que ka sika an kisini ma tuko na an won ma yini malien be fe be ki ja ka yiri turu samia to be ki ja ka yiri turu parce que anye funteni mi nyina chedo wati yele ma kololo ni ala la tike ubala nga famba o ya an yere de Bamako yu da yiri baw bela ko betike moni made lani panasi ku nyashire no yiri munuma a yiri do ku ngakoro ni sanke me nga dongele ya betike ka boy akli bala journal do red de la kasbe ko ibanja le boucheron de Bamako parce que tellement aka wati la yiri utikara Bamako nyetta na ku ngara yiri baw an rap me yiri tika do mina ba do ni fien wulila na min bolo faraka min bi amabo ngo ko ni utabana la nga sisa no bina so re jobe yiri le tika fola ka boy kene la ngolon ko ne o tseka to etuka shila ame duga o ka sala ka limana da mbela jere ma ka saka yiri turu chan ki fo ki wale mano isangare ina nga kene kono nala sona ma wati ana to ka nywa masala parce yiri chena a joro ka bo anga da badala ma chamambe do tume ka ansui ka bo Boston ko me ka nyini ngali mun ga yulu jabi surtout sanga male mun be ko ka ulu chama ne ba ansui ko fen tama me ku yulu fo me ulu be fe minga ka sisa aka ke jagwa malien be ka yiri haga do turu nyina yani samnya ka ban ko ka fo kwa gwerba re ko fo et puis mo ko ka sui fana aka sika ke ganye ke ba ka ufo nge fala ye keta nala sona ma sini midi ani fédération malienne de cyclisme o nyama no ye sidi baga yogo yana le be nyogon soro tour du Mali cycliste o kanga ke Burkina bina Tchad bina Congo bina, Turquie bina, Sénégal bina, Burkina bina, Côte d'Ivoire bina, anda fe jamana bela jilen bina na nyogon sora Tour du Mali la, nyinantai atina na ke bashena na be de peut-être ana ke ba faruka comme ko ta kuchala ani sigaso ko ka tloka se kana Bamako laminige ame duga kala ka ira na sini mi ye nege kanye tan ani fla no midi ani siri baga yogo be nyogon sora le kana se kanye fa le fédération malienne de cyclisme chani sangare kana se ko bela jele fo parce que amara se u chama so la kono ka ko ni utloba na bi junior ama re fo sabula fana ko ka kume abe mission la me puma chama ame fo lita ganye se u bela jele ma ka basuru bala ka bela jele fo so la kono mbaro ka fo yentem ko ngere ko ni drame bo ko chama jela ni watina ala ga sine irana